nyuma ba famu ni minu sona dala kama olude kuna diara ngani minu bana dala kama olube na ni misalomina olomena na ngani nele fema nele dabila ame ume abise londola Sherifuke banile kilano fe tare Aye dara banile kilano fe tare Autilene kira tilema benga ala yongere sigedo sherifu de la Usumane sherifu aedara echilene miye eyolase Adotora famu konyuma ye ala ka famu konyuma hakile nyuma nislame bema Amina Kabini sherifu iwajuni damina kochama kino bayira Paya kino bayira Namara to kino bayira Sunyale kino bayira Jenea kino bayira Sherifu tare Nina yenga kumanifo ebe dolo kame Komo wala ngolo mebe barigada Sherifu kumatena netoro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدي تبشر في الله جبو أم بوبفو كولي مندون ka deli ala fɛ ala ka hinɛ ana ka kisi ana ka barika ala k'o jidi an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan maa baw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'o sigira silamɛya tɔgɔ la mali jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko groupement u b'a la ka munumunu min kɛ mali dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ bamakɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni ka segu kɛ ka kucala tɛmɛ ni ka sigaso kɛ i k'a dɔn novanburu kalo tile 5 san 2016 u y'u yɛrɛ sɔrɔ mali region fɔlɔ la kayi groupement maa ɲɛmɔgɔ seyed sharif usman madan haidara n'a ka biro ladenw u bisimilalen kɔfɛ sibiridon kayi balontan terrain belebele kɔnɔ n'an b'a wele stade makɔrɔ sisogo wajulu belebele bolo dara o kɛnɛ kelen kan yen wajulu min kɔnɔ walawalali caaman kɛra groupement yɛrɛ ka laɲiniw na groupement sigikun kɔrɔfɔw daminɛna an karamɔgɔ fɛ shɛkinɛ jawara an karamɔgɔ Dr Hamza Maiga ale sɔrɔla ka na foliw kɛ bisimilaliw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka kɛ k'a ye groupement président a n'a ɲɛmaaba yɛrɛ fɛ Cɔrnɔ Sheikh Umar Baro Sharif Usman Madani Haidara ale sɔrɔla ka foli kɛ ni k'i da don ko la kumabaw la k'u lase fɛn min sɔrɔla yen an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ Jae mago nyama udoye ja kumbe bale Anga mimi wolofa jae mago nyama udoye ja kumbe bale Anga ina wolofa jae mago nyama udoye ja kumbe bale Napisa tu wolofa jae mago nyama udoye ja kumbe bale Magoro baba jae mago nyama udoye ja kumbe bale Balakisa wolofa jae mago nyama udoye ja kumbe bale jama kulu kunga wule bali ni kurane goni nale do moli deri jama kulu jae magunye te udoe ja kumbe bale aye dara kanu ba o jae magunye te udoe ja kumbe bale bani nale nye ale ni magunye doni nale nye kumbe bale ala kera jole bani ni magunye doni siraya kumbe bale fama ala ni baba ni kurane haya siraya kumbe bale moli deri jama kulu au kawaso anga bani na kumbe bale ala kera kanu bao aka waso trifi morila kumbe bale aye sera bone ye bani ni kurane aya sera ya kumbe bale kaidugu jama yo kwani ni kurane doni nalendo kumbe bale kaidugu musolu bani ni kurane doni nalendo kumbe bale kaidugu jebalu bani ni magonya doni nalendo kumbe bale angatine doni mbao olu ni kurane
kuranɛ dɔɔni nalen don kun bɛɛ b'ale an ka diinɛ dɔɔnibaw olu ni magoɲa dɔɔni nalen don kun bɛɛ b'ale lideri jama yo aw ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale baro kunda Umaru ale ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Mamadi Konate ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Amadu Hadi Tali ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Yɔrɔbu ye Haidara ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Yakuba Dukure ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Alakira kanubaw ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Fama Alagindo ɲɔw ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Alakira ginde ɲɔw ja ye magoɲadenw jɔ ye ja kun bɛɛ b'ale Famada Wolode ja ye magoɲadenw jɔ ye ja Tegere duma walo sabani ni kuranɛ a y'a sera ya kun bɛɛ b'ale Tegere duma walo sabani ni kuranɛ a y'a sera ya kun bɛɛ b'ale a ye tegere fɔ aw ma serifi mɔri naani ye kun bɛɛ b'ale mɔrikɛ ni kuranɛ bani ni kuranɛ a y'a sera ya kun bɛɛ b'ale a ye serabɔnw ye bani ni kuranɛ a y'a sera ya kun bɛɛ b'ale Famadane Wolode ja e magoɲadenw dɔ ye ja kun bɛɛ b'ale n'a bɛ fɔ ma larabukan na assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu an balima kayikaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a ta kabini dugu bɔda fo ka n'a bila a donda a kɛra kunbɛnni ni wasa dan ye wulada in na baara min kɛra balɔntanyɔrɔ in na a ma dogo maa si la su in na o fanga tilala ka bonya ka tɛmɛ o kan groupement des leaders spirituels k'u bɛ Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo nin kunbɛliko ɲuman in na o tɛmɛnen kɔfɛ an nana kun min yɛrɛ la n'an bɛ n'o de ye nin groupement in ye o groupement in a sigila sigicogo min na an bɛna dɔɔnin fɔ o la wagati koronnen don k'a di mɔgɔw ma an badenkɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn a n'an ka sirife alakira mɔden sallallahu alaihi wa sallam a seyid a sheikh Usman Sharif Madan Haidara ale ye diinɛ baara kɛ ka se a dan na n'i ko mawuludu ko a y'o kɛ ka se a dan na n'i ko ziyara a y'o kɛ ka se o dan na a ko o t'a la dɛ kuranɛ bi yan an bɛɛ k'an kali kuranɛ nana an bɛɛ lajɛlen y'an kali an ko tarika sufiya an ni a n'an ka nafolo an b'a kɛ fo k'a se a dan na an tɛ ɲɔgɔn janfa kɔnɔ wa alhamdulillahi rabbil alamina tɔnba in sigilen an yɛrɛ de kun b'an ka nafolo bɔ an yɛrɛ kun ka baara kɛ n'a ye parce que a y'o de fɔ an ye a ko ala kɔfɛ an kana an tɛgɛ jan an ma ɲɔgɔn ye sirifikɛ in hɔrɔn don silamɛ don maa don maa min ni mɔgɔ ka kan ka tugu a la n'i y'a ye anw tugura a kɔ a ka tiɲɛ de y'a to anw tugura a kɔ k'a yira aw la k'a fɔ tɔn o tɔn n'a b'a dɔn ko silamɛ tɔn don ko an ka suyukuw ka tɔn don a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ anw ka nin groupement in kɔnɔna la nka a sigira sigicogo min na a dɔ filɛ nin ye an y'a sigi bɛn kama ani kelenya ani cogoya min na an ka sufiya taasira bɛ se ka taa ɲɛ n'o de ye tijaniya ani kadiriya ani shaziliyaw olu tɔnw bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a sigikunba ye ninnu ye a sigikunba dɔ ye ziyaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na sheikhuw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin y'a kumaba dɔw ye an yɛrɛ ka se fɔlɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara kɛ ka se cogoya min na an bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye groupement ye an ka se ka ɲɔgɔn minɛ khalifaw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani mukadamu an y'o baaraw latigɛ ala y'an dɛmɛ o ɲɛna an bolo filanan o de ye ziyara ka se ka kɛ sabanan
o de ye ka taa kaburu jura dalayilu kalan kun bɛ ɲini ka dabila groupement y'o labɛn ala min y'an kɛ Cheikh Tidiane n'an ka Cheikh ɲumanw ka kalandenw ye ka tila ka ala fɔ min y'an tile an'an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Hayidara min y'an n'o tile bɛɛ an bɛ ala fɔ an b'a barikada n'o ye an bɛ ala wale ɲuman dɔn n'o ye an bɛ tila ka ala fɔ ala min leader création a y'a k'an ɲɛna ko ye k'an kɛ mɔgɔ ye minnu sɔnna na ka tugu a la an bɛ ala fɔ ka ala barikada n'o ye mais min fɔ aw ye silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ ko ba o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ o de bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati diɲɛ ɲaamina diinɛ taabolo fɛ fo k'a fɔ k'a ɲaamina ni diɲɛ filɛ seleke fɛn o fɛn fɛ i bɛna sɔrɔ balawu bɛ yen fitina bɛ yen masiba bɛ yen mankan de bɛ yen dɔrɔn a mankan fanba bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ politiki kow b'a la sɔrɔ nɔfɛ kow b'a la mais diinɛ ko o de y'a base wa o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye o gɛrɛntɛ min wulila diɲɛ kɔnɔ o de nana anw sɔrɔ Mali la yan ka Mali dafiri ka Mali jigin kɔlɔnjugu kɔnɔ n'o ye jugu ka bɛnbɛn n'u ka kɔlɔn n'u ka janfajugu ye an bɛ kayikaw fɔ k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn an b'a fɔ an wasara kunbɛli ɲɛna an nana forum min na forum kuma kolomayɔrɔ a kuma kolomayɔrɔ ala kama an k'a lamɛn an bɛn'o de mɛn Sherif Mɛda su in na dɔrɔn fɛn o fɛn bɛna fɔ sini karamɔgɔw fɛ a bɛn'o de mɔntɔ k'o d'a ma kuma babala kuma minnu bɛ faamuya n'an y'o faamuya hali su in na n'an ye fatiha ta o kan k'a fɔ forum banna walahi laɲini sɔrɔla a la walahi laɲini bɛ sɔrɔ a la forum min tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bɛna kuma ɲɔgɔn ye sigiba min kɛra Bamako ka kɔn nin waati ɲɛ ni Mali dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen Mali nɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen Mali maa barikaman bɛɛ lajɛlen Mali waliyudu n'a kalanso du barikaman bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi min na ni ka bɛnkanw ta u ni ɲɔgɔn cɛ ni maa bɛ silamɛ fɔ diɲɛmaa ye ne ka jate la Mali tɛmɛna o niveau kan bi ala barika la alhamdulilahi rabbil alamin an n'an ka denmisɛn an ka karamɔgɔw bi yan wallahi an ti complexe diɲɛ fan si fɛ k'an da don silamɛya baro la an ti complexe i ka dɔnni sera fɛn o fɛn ma an b'an ta f'i ye wa an b'a wilibali fana f'i ye ala n'an karamɔgɔ barika donc an bɛ min k'an k'an bɔ ma an bɛ tiɲɛ de ma karamɔgɔ bɛ min f'an ye o de kan da ye o de nɔrɔ ye wallahi o de ye kunnadiya o de ye kisi ye n'an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ a la billahi an ka jamana bɛ kisi an ka jamana bɛ lafiya n'an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ a la an bɛ kɔlɔsuma sɔrɔ an bɛ lafiya sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan wa siga sa na an bɛ diɲɛ sɔrɔ a la an bɛ lahara fana sɔrɔ a la donc bɔli min kɛra aw nisɔn diyara n'a ye kosɛbɛ an bɛ foli kɛ ka barikadali kɛ ka bɛn o ma k'a ɲini ala fɛ ala ka cikan ninnu ala k'a sabati an bɛna min mɛn su in na ani sini yarabi ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ Hayidara ko n'an nana k'an ka waati kɛrɛnkɛrɛn ko ka dugawu kɛ jamana ye nin kɛnɛ min filɛ ne bato bɛ ala bolo dugukolo kan kan su in na nin y'a bato kɛyɔrɔ la belebele de ye billahi ni dugawu bɛ jaabi kɛnɛ kan bi dugukolo n'a mumɛ bɛɛ lajɛlen n'a ka di ye taa alikaba la taa maka taa madina nin y'a yɔrɔ ba dɔ de fana dugawu bɛ jaabi min na bi sabula foyi m'an fara ɲɔgɔn kan yan ni ala n'a kɛra kama ko tɛ diɲɛ ko tɛ fewu fewu sugula si de tɛ hami si tɛ f'an ka ala ta fɔ ɲɔgɔn an ka kira ta fɔ ɲɔgɔn ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a n'aw wasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne lole bɛ yɔrɔ min bamananw bɛ mun fɔ ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji ma faga nunji b'a faga ne b'a dɔn ne ta in ye nisɔndiya dama tɛmɛnen de ye hali m'a dɔn n b'a ɲɛfɔ cogo min an bɛ ala tanu an kayikaw an ka ala tanu silamɛ duna silamɛ bɛɛ ka ala tanu Mali silamɛ bɛɛ ka ala tanu mais an kayikaw an ka ala tanu ala ye fɛn k'an ye mun ka bon kojugu Dr Hamza bɔra kuma mun fɔ la Sheikh Jawara ye kuma minnu fɔ an karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye kuma min fɔ kabini Cɛrno Hadi Cam ta la kabini wura fɛ ni ye wasa ye nka an bɛ dalilu kelen d'aw ma an bɛɛ b'o dɔn ni an filɛ kɛnɛ min kan nin ye kabini kɛnɛ in jɔra fo ka n'a bila bi la aw bɛɛ ye Kayi dugulenw de ye yɛrɛ wolow a jɔra aw ɲɛna yan fo ka n'a bila bi la événement bɛɛ kɛra aw ɲɛna nka a ma deli ka fɔ tan jamana kuntigi an ka jamana kuntigi a ye jamana bɛɛ wele Kayi tɛ dɛ a ye jamana bɛɛ wele ka na biennale kɛ yan nɔ a jama bɛ nin bɔ wala a tɛ nin bɔ aw de bɛ kɛra ka seere tulonkɛ mun ka di dunan ye bi n'o ye bɛɛ ja wuli mi CEDEAO u y'a organiser ka n'a kɛ Kayi yan a jama ye nin bɔ wa o tuma mɔgɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛn i bɛ se ka maa fila maa saba de nɛgɛn mais ni jama maa tɛ se ka ninnu bɛɛ nɛgɛn sa kalon tɛ se ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma o dɔrɔn kan ka an wasa ka an nisɔndiya n ka ca ka fɛn dɔ fɔ n ka kuma kɔnɔ
n y'a fɔ aw ɲɛna tuma caman n ko silamɛya in a nima yɔrɔ mun n'a daminɛna n'a ye ka ɲɛnamaya n'o ye ka to n'o de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ segin a ma ma don min a ye yan'a ka taa a ye kutuba laban mun kɛ a ye fɛn min gɛlɛya mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ o de as-sam'u wa ta'a li wulati al-amr o ko mun ni ka sɔrɔ o tununa silamɛya bolo waati dɔw la n'a kɛra sababu ye k'a lanɔgɔ ala ye an kunnadiya ka an sababu ɲuman ka o la ɲɛnamaya an ka waati la ka bɛn bi ma ala y'o baara kɛ minan ɲuman a ye o cɛ mun ta ka sugandi ka labila o jɔyɔrɔ senuma in na ka bɛn anw ka waati ma ala y'o kɛ sheikh asayid asherif usman madan haidar ka tuguni diinɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen n y'a fɔ aw ye cogo min kunu ni kunna sini fo ka n'a bila bi la a fɛn bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn lamɛn mun bɛ f'an ye diinɛ an k'a mɛn an k'a faamu an ka tugu a kɔ n'o bɔra a la tɔ bɛɛ kalo ɲɛ kelen mun b'a la o de don i ka lamɛnli kɛ e mun ye kɔmɔgɔ ye mun ye ɲɛmɔgɔ ye i b'a lamɛn a bɛ mun fɔ i ye i ka sɔn a ma i ka tugu a kɔ i k'a labato ala bɛ o kɛ a ka jɔn sugandilenw n'a ka jɔn senumanw ye donna taarixu waatiw kɔnɔna na ni mun ka waati bɛnna mun ma o de ye ala ka nɔɔrɔbila ye a don an fa adama ala b'a jigi dugukolo kan a m'a fɔ ko n bɛna n ka nabi ɲuman bila wala n bɛ n ka ciden bila wala n bɛna n ka jɔn dɔ bila a ko ayi a ko de inni ja'ilun fil ardi khalifa k'a bɛna a ka nɔɔrɔbila de bila ka na dugukolo kan ni maa o maa ni ala y'i jɔ o jɔyɔrɔ la o ye ala ka nɔɔrɔbila de ye dugukolo kan ala ka hinɛ n'a ka nɛɛma bɛ tɛmɛ o de fɛ ka se mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma o tuma o sababu ɲuman mun ni ala y'o d'a ma an k'a ɲini ala fɛ ala ka si ani kɛnɛya d'a ma ala k'a mɛn an ɲɛ an n'a ka jɛ ka nin baara in kɛ k'a lase fo yɔrɔ yɔrɔ ni hɛrɛ bɛ se yen nɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ala k'o sabati an ye fɛn fɛn n'o bɛ kɛ ɲali ye baara in kɔnɔna na ala k'an kisi a ma an filɛ kɛnɛ min kan sika t'a la dɛ duwawu bɛ jaabi dɔkitɔri hamza y'a fɔ cogo min an ka duwawu kɛ dɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka ŋaniya ta hami mun b'i la nin kɛnɛ in kan an k'a yira ala la an yɛrɛ kunko an'an ka balimaw kunko ani jamana kunko an k'a bɛɛ lajɛlen yira ala la ala b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a se bɛ ala ye a ka d'a ye fana a b'a kɛ nin sababu kama ne nisɔndiyalen don aw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya la ne bɛ ka kuma ni aw kayikaw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ye ala tanu ani ala waleɲuman dɔn sira fɛ ni ala ye hɛrɛ k'i ye ni ala tanu ka waleɲuman dɔn a la a bɛ dɔ fara a kan ala y'an sɔn fɛn b'a la dɛ an k'a dɔn o cogo la an ka ala waleɲuman dɔn a la ala ka hɛrɛ in sabati an ye ala ka hɛrɛ in sabati an ye baara in kɛ ko ɲuman kuncɛ ko ɲuman ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka sababu ɲumanw ala k'u to an ye ala k'an yɛrɛw to ɲɔgɔn ye ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma ka don an ni fɛnw cɛ an tɛ se ka fɛn min kun b'an yɛrɛ ye wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an kilila bisimilahi fɔ t'a la bilen an karamɔgɔw y'o fɔ ka ban o kumana an tugura an karamɔgɔw ka kuma na o la bisimilahi ko t'a la bisimilahi fɔra Kayi foli bɛ aw ye asara bɛ ala bolo cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba Kayi ka bɛɛ ka fara an ka cɛkɔrɔba kan n'o ye président d'honneur ye n'o ye Ɲang ye n'o ye an fa ani silamɛw dɛmɛba Ami Ɲang ale ye nin tɔ ye président d'honneur dɔ ye o kɔfɛ Basumana Fofana Bamako a fana ye nin président d'honneur dɔ ye o kɔfɛ n yɛrɛ burankɛ ani an ka président n'o ye Cheikh Mamadou Diko ale yɛrɛ ye nin tɔ ye président d'honneur dɔ ye o kɔfɛ Aga Amani
ale fana ye président d'honneur dɔ ye nka an ka cɛkɔrɔba n'o ye ɲang ye a ye dɛmɛ min kɛ a sara bɛ ala bolo o ti ko kura ye ale ka baara la dɔnnibaw an sigilen bɛ kun min na yan ni an bɛna dɔɔnin fɔ o la su in na ni an karamɔgɔw tɛmɛna an ɲɛ k'a kun tigɛ walahi an y'a sɔrɔ an bɛ ɲangi n'a leçon bɛ ta a bɛ ta ale de fɛ an bɛ ɲangi wallahi tiɲɛ mana na min place ye min ye a y'a bila ye n'o tɛ a b'a dɔn kɔni ne ka kini dun tɛ se an bɛ ɲangi ka so kɔnɔna kɔni ma nga min ka kan ni min ye a y'o bila o place la n bɛ ka kuma min fɔ an ye mun ye an bɛ ɲangi na ni o de ye groupement yɛrɛ sigi kun ye n y'a kɔlɔsi cɛkɔrɔba in fɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ jigin ale fɛ yen wurudi 11 bɛ min bolo a b'o jatigiya i b'i da ka so a bɛ kilimu k'i kan k'a kuran sara 12 bɛ min bolo o bɛna kini dun a bɛ kilimu k'a kan kadiriya bɛ min bolo o bɛna a ka so sajaliya bɛ min bolo o bɛna a ka so c'est-à-dire a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i taabolo y'i kungo ye nka an bɛ ɲangi b'i jigin a ka so ala kama o de la an ko groupement y'a kɛ exemple ta tigi nin cɛkɔrɔba in ka hakilila fɛ wa nin ye alakira sallallahu alaihi wasallam a taabolo ye ɲangi an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye an ye exemple sɔrɔ ale la a ma karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la hali ni wurudi t'i bolo n'i nana an bɛ ɲangi b'i jigin tant que i bɛ ala ka sira kan o tuma na an ka groupement yɛrɛ fanba sigira nin de kama ka se ka diinɛ fitinɛ o de ka jugu fitinɛ bɛɛ ye faamaw bɛ tulonkɛ la jango mali faamaw bɛ tulonkɛ diinɛ na mais diinɛ man ɲi ni diinɛ fitinɛ wulila faama tɛ se k'a kunbɛn tu peux pas i tɛ se o de la anw ye an yɛrɛ di an faso ma ka an ka ɲɛnamaya di ka an danbe di an fa bɛ neni an ba bɛ neni kuma jugu bɛɛ bɛ fɔ an ma mais an jɛna n'a ye ala kama an faso sauveli kama faamaw tulo b'a la a ti dogo ka fɔ o Cheikh Ousmane Madani Haidara kan don ne n'u sigira de ne ta tɛ arajo y'a fɔ bien a bɛ nin journal in na dɛ ne n'u sigira de mali faama a bɛɛ n ko n bɛ kangari min d'aw ye ala de y'aw kɛ bi mali faama ye ni min ko a to a ka kan ka to ala y'a k'o ye bi sinon a t'an ni mali halalaya cɛ o mais bi mara bɛ aw bolo aw de bɛ se ka tiɲɛni kunbɛn aw de bɛ se ka fɛnjugu natɔ kunbɛn distance la o la ne bɛna kuma aw fɛ fɛn min bɛ mali kɔnɔ yan n'a continuera a bɛ laban min na mali ka hɛrɛ t'a la o ye jumɛn ni min tɛ min fɛ dɔrɔn i bɛ wari di dɔ ma diinɛ tɔgɔ la o bɛ taa arajo dɔ la o bɛ taa sekoba dɔ fa neni k'a ba neni k'a mankutu tiɲɛ maaba minnu n'u ka sabara ka kusa nin n'a bɔnna yɛrɛ bɛɛ ye o bɛ taa sigi arajo la ka mɔgɔw dɔgɔya
gouvernement tulo b'a la Mali faama bɛɛ tulo b'a la bɛɛ dadennen don n ko bon a ka kan ka nin kunbɛn parce que ne ti faama ye n ti politiki ko ɲɛdɔn mais n'a sɔrɔla ne de bi Mali fanga na bi ko commandement bi ne de bolo manamana ko dɔw bɛ yen min bɛ se k'an ka jamana ci ne b'a kunbɛn n ko nin kunbɛn ka di o a bɛ fɔ min arajo sow la mais FM minnu bɛ Mali kɔnɔ yan arajo so minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u bɛ kuma mais a bɛɛ ti Mali de kɔnɔ gouvernement ka mara b'a bɛɛ kan alors arajo tigiw wele kuma min kan ka fɔ arajo la o papier ka kɛ comme statut ni règlement kuma min man ka fɔ o ka dilan ka d'u ma ni min y'o tɛmɛ o ka arajo ka datugu yanni fitinɛ ka wuli niw ka bɔnɛ parce que don o don dɔ ka dɔ dɔgɔya n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na a ti kunbɛn dɛ alors anw wulila ka jɔ nin na Ala kama an bɛ karamɔgɔbaw dɔn bilahi an ka Segu dugu kɔnɔ olu de tun ye mukadamu baw ye minnu kɔrɔtalen don mais mukadamu in denmuso a yɛlɛmɛna ka tugu chrétien de la ka kɛ chrétien ye bilahi a kunfɛ tɛ dɛ a ye kalan kɛ o fɔ Faransi mais recherche jumɛn de y'ale latunu fɔ ka bɔ a fa mukadamu ba ka sira kan ka kɛ chrétien o la an bɛ fɛ k'a fɔ silamɛw ye karamɔgɔ minnu bɛ pɛrɛnpɛrɛn arajo la o ko tɛ o c'est à dire an kan tɛ karamɔgɔw ma an b'an ka diinɛ in kɔlɔsi cogo di à long terme parce que a sera o yɔrɔ ma sisan silamɛya ti bi jate diɲɛ kɔnɔ bi comme terroriste diinɛ de bon mais an bɛ se k'a sauver cogo di fo an yɛrɛ de k'a yira mɔgɔw la ko terroriste diinɛ tɛ an da dama b'o ɲɛ wa ka sɔrɔ dɔ bɛ ka bomu éclater misiri yɛrɛ dɔ kɔnɔ bi an denw bɛ ka kalan diɲɛ bɛɛ kɛra dugu kelen ye internet ye bɛɛ don ɲɔgɔn na ni mako bɛ min kɛra Amérique sisan i bɛ don net kɔnɔ k'a dɔn sisan o tuma na diɲɛ tɛmɛna ɲɔgɔn nɛgɛ ma diɲɛ tɛmɛna a bɛ nin hadisa in na la na ni fɛn ye min bɛ faamu o tuma na anw minnu ko an bɛ Ala fɛ anw minnu ko an ye karamɔgɔw ye anw de k'an ka fɛn dɔ labɛn ka bila an ka zilu nata ɲɛ u bɛ se ka min minɛ u bolo la ni sɛtanɛ ka yigiyigili tɛ se k'u buru o dama tɛ ka mikoro siri misiriw sanfɛ ka kule ye dɛ la prévu n'i y'anw ka jamana lajɛ anw bɛ Ala tanu pour le moment diɲɛ kɔnɔ fagali modèle min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ ɲɛ bɛ télé o la o yan'o cɛ waati dɔ tɛmɛna yan jogoko kuma ninnu na fɛn bɛɛ fɔra an ma mais bɛɛ y'a ye bi Mali besonnen bɛ fɛn kelen min dama na pour le moment Faransi ka dɛmɛ tɛ Amérique ka dɛmɛ tɛ kɔgɔji ka na yan tɛ essence ni pétrole ka bɔ tɛ Mali mago bɛ fɛn min yɛrɛ la a ka matière première o de ye jogo ye tant que o ma ɲɛ jamana in tɛ se ka bɔ nɔgɔ la a tɛ se ka lafiya an bɛ min fɔ an karamɔgɔw ye silamɛya nana de ka tiɲɛniw dilan silamɛya nana de mɔgɔ minnu tɛ kelen ye k'u bɛn Awisi ni Khazraju foyi m'u fara ɲɔgɔn kan ni silamɛya tɛ silamɛya tɛ yen ka mɔgɔw fara maliyɛn si tɛ yen i mana kalan modèle o modèle kɛ ko i bɛ se ka na ni preuve dɔ ye min bɛ se k'i ni silamɛ ɲɔgɔn kɔ don ɲɔgɔn ma silamɛya sira kan o tɛ yen n y'a fɔ n ka kuma na wula in na exemple de don mɔgɔ minnu filɛ balontan terrain na Kayi yan e k'u nacogo lajɛ tan dɔ nana mobili la dɔ nana sen na dɔ nana moto la mɔgɔw nacogo tɛ kelen mɔgɔ minnu bɛ balontan yɔrɔ la
e k'u ka dulokiw lajɛ ta forokiya bi dɔ kan na dulokiba bi dɔ kan na pantalon bi dɔ la a bɛɛ bi yan bon i bi ɲininkali jumɛn kɛ min nana sen na balɔntanyɔrɔ la min nana mɔbili la min nana nɛgɛso la min nana fɛn wɛrɛ la a nana mun nɔfɛ ko an bɛɛ bɛna leader ka wele bɛɛ ya su in na min nana sen na min nana mɔbili la an bɛɛ nana leader ka wele bɛɛ ya su in na forokiya bɛ min kan na a tɔgɔ ye di duloki ba bɛ min kan na min ta ye pantalon ye mais habillement tɛ kelen ye nacogo tɛ kelen ye mais nakun ye kelen ye alors silamɛya ye nin de ye silamɛya asulu ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ mɔdu ye ala ka ciden ye foyi t'an bolo ni ala ka kuranɛ tɛ farida minnu wajibiyara ka jɛn n'o ye i balila min na ka jɛn ni o ye an bɛɛ kɛra kelen ye mais ne y'a ye pour que ne ka ala sɔrɔ fo ne ka tɛmɛ sɛgɛncani ka sira fɛ ka kɛ tijaniya ye ka dɔ fara n ka alijinɛ kan nin y'a ye ale bɛ kɛ kadiriya ye ka dɔ fara a ka alijinɛ kan nin y'a ye ale bɛ kɛ sunamɔgɔ ye ka dɔ fara a ka alijinɛ kan nin y'a ye ale bɛ kɛ wahabiya ye ka dɔ fara a ka alijinɛ kan mais kɛlɛ bɛ min ne b'a fɔ wahabiyakɛ ye di courage sunamɔgɔ di courage tijaniya i cɛsiri ne b'a fɔ wa di courage tijaniya i cɛsiri ne b'a fɔ wa di courage tijaniya i cɛsiri ne b'a fɔ wa di courage tijaniya i cɛsiri di courage ne b'a fɔ wa tijaniya i cɛsiri di courage ne b'a fɔ wa tijaniya i cɛsiri di courage ne b'a fɔ wa ko a nakun ye contre dɔ fo ni min ye dan sago an t'o dogo fo ni min ye dan sago an ka bonya bi bɛɛ kan ala tulo b'a la n y'a fɔ n ka kuma na wula in na yan Bamako ni fɛngɛ kun sera Noël sera arajo so dɔw bɛ yen u bi tile ka chrétienw neni ka tile ka silamɛdenw neni ko ni maa o maa Noël a bɛ fɔ cogo di Noël don wa 31 a bɛɛ b'a la ko ni silamɛdenw fɛn o fɛn fɛngɛna nin na u bɛ kuma juguw fɔ mais anw ma se ka min faamu anw ka kuranɛ ko ale ala de ye kira bɛɛ ci
wa kira bɛɛ bonyani y'a ma wajibi ye n'i ye kira dɔ dɔgɔya i bɛ kafiriya tuma anw tɛ kira bɔ kira la mais a fɔra an ka min ka baara labato n'o ye Muhamadu Mustafa ye an b'o labato mais kira tɔw ka bɔ an bolo o la n bɛ fɛ ka min fɔ o sira kan chrétiens anw de y'u gɛrɛ an na n'u ye chrétien ye ne kɔni tɛ chrétien ye mais il est malien ala y'a kɛ malien ka ne yɛrɛ kɛ malien n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko ala de y'anw kɛ malien ye mais ne bɛ se ka chrétien kɛlɛ ko a kana gɛrɛ n na ko a man ɲi mais n ka butigi la ale de bɛna sanni fanba kɛ ne fɛ n b'a feere a ma e ko maa min tɛ ala fɛ i t'a fɛ e ka bitigi o yɛrɛ de ka santa ka cɛ e fɛ yen i b'o a bisimila i mago bɛ kilo joli la tɔni joli la mais e ko i t'a fɛ mais bitigi kɔnɔ e kɛra fɛ voilà le problème an b'a ye yan ko an bɛ ka taa sira minnu fɛ nkalon don nin tɔn in tɔgɔ la nin de ye chrétiens wele ka na n'u ye silamɛw ka kɛnɛbaw kan pour que u ka lafiya u k'a dɔn u ka lafiya n'u ka maliyɛnya ye u ka lafiya n'u ka chrétienya ye anw y'u invité ka na ka micro d'u ma min ka d'u ye u k'a fɔ lahara ala bi bɛɛ sara anw tɛ kɛ chrétien ye mais an tɛ chrétien gɛlɛ k'u ye chrétien ye u bɛ min kɛ ka hakiliw suɲɛ minnu nana bi jamana kan ko ala ko ka sariya de sigi silamɛya kɔnɔ oui mais denmisɛnninw mago bɛ prévu de la o de la an ka kumaw n'an b'a fɔ u nana sentigɛw kɛ u nana bolotigɛw kɛ u ye gɛɲɛ kɛ ka mɔgɔw bugɔ mais ni ne y'a fɔ ne den tɛ se ka foyi fɔ ye a b'a da de n ka kalandenw tɛ se ka foyi fɔ ye u b'u da de mais n'u taara kuranɛ lajɛ u bɛ bolotigɛ ye yen u bɛ sentigɛ ye yen u bɛ tila ka gɔɲɛ ye yen u b'a fɔ mɛ ne fa tun bɛ ka kuma o don mɔgɔw cɛ la ko sentigɛlaw ni bolotigɛlaw ni gɛɲɛtigiw nana mali la yan ko mɛ ja olu yɛrɛ de ta ye tiɲɛ ye a filɛ kuranɛ kɔnɔ o de la non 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 an kana tɛmɛ ten sentigɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ bolotigɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ mais ni ne y'a saboter tan ten ka tɛmɛ mais ni n ka kalandenw taara recherche kɛ n'u taara ye dun alors o yɔrɔ ninnu jɔ kan ka k'u kan anw bɛ ka gouvernement de ka baara k'a nɔ na mais an tɛ k'a k'a ye wallahi nin jamana in bɛ jɔ cogo min na anw de bɛ k'a baara kɛ an tɛ kalo sara ta an tɛ dɔrɔmɛ ɲini mais an tɛ k'a k'u ye dɛ an bɛ k'a kɛ an faso ye o ye an yɛrɛ ye tiɲɛ don bolotigɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a bɛ tigɛ cogo di jɛnɛyakɛla ko k'o farala kɛru o fɔra nka a bɛ kɛ cogo di jɛnɛyakɛla fila min ma furu kɛ ko ka gɛɲɛya kɛmɛ kɛmɛ k'u kɔ la a bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a bɛ kɛ cogo di usulufigutigiw fɛ olu ko a naani si tɛ wele quartier kelen na mais n tɛna n da don o la an k'a bɛɛ kɛ quartier kelen ye mais f'i ka mɔgɔ naani de sɔrɔ o mɔgɔ naani kana i yɛrɛ y'u ye cogo i b'a fɔ ayiwa u filɛ u kana cɛ dalen ye a ka tɛ dɛ la ala m'a fɔ ten dɛ ko i kun suli f'i k'a fila bɛɛ ye ka u ye ɲɔgɔn na komi kale kisɛ bɛ don kale baara kɔnɔ cogo min na k'i ɲɛ dilan f'i k'a ye ten a y'a faamu ni kelen y'a ye o bɛ bɔ yen kelen fana bɛ n'a lajɛ ten fo naani ka dafa tuma na n'o naani dafara o naani de bɛ fara cɛ kan a bɛ taa sariyatigi fɛ yen sinon aw mɔgɔ naani tɛ se ka gosi cɛ in na dɛ ayi o yamaru taabolo silamɛya la
a bɛ taa sariyatigi de fɛ yen dugu kadi ko nin kɛra koyi kadi b'a fɔ a y'a ye wa aw naani b'a fɔ an y'a ye o la kadi bɛ mɔgɔw bila ka taa cɛ ni muso in minɛ ka na u ka kan ni min a bɛ k'u la mais minnu nana kɔrɔn fɛ ka na bi mɔgɔw kan est-ce que u tun bɛ baara kɛ nin sariya kɔnɔ wa so bolo bɛ tigɛ o ye kuranɛ de ye n'i ye sonyɛni kɛ ne y'a fɔ ni u kun y'a Mali nin sinsin Mali la yan sɔrɔ mɔgɔw ni kisira sariya ka fɛnw c'est pas barbare a mana barbariya kama a nana de mɔgɔw ka lafiya solo Bamako don o don sufɛla t'a la dɛ tile fɛ u b'i ka mɔbili jɔ i bɛ jigin ka bɔ a kɔnɔ u b'i yɛrɛ f'u ye min b'i kunna k'o ta ka don mɔbili kɔnɔ ka taa tile gantere fɛ Bamako i kisili ye n'u ma mugu ci la ye n'i yɛrɛ d'u ma a banna n'Ala y'i kisi sinon u b'i faga k'i ka fɛn bɛɛ ta Bamakɔ ka taa bi bon mais an ye kule bɔ il y a 20 ans aujourd'hui a san 20 ni kɔ de ye nin an bɛ ka jogo kɔfɔ u b'an neni y'a to an ka dɔ bɛ dɛ Mali ye dugukolo saniman de an mɔkɛ ɲuman minnu kun bɛ yan olu de ye dugawu kɛ Mali ye ah bon an mɔkɛw ye dugawu kɛ Mali ye o tuma na jamana tɔw mɔkɛw y'u danga ni dugawu kɛra Mali ye Mali ka kan ka siran e mɔkɛ ɲuman in e mɔkɛ waliju in o ye dugawu kɛ Mali ye mais e nana i mɔkɛ kɔfɛ k'i mɔkɛ janfa ka Ala janfa k'o ka sira bila a ka dugawu bɛ kɛ danga de an filɛ o de la nin ye ɲɛnɛma faga c'est-à-dire i bɛ Ala minɛ k'i den ta ka taa bila école la mais kana moto san ye Bamako n'i ye moto kura san ye i den kɔni n'a ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a banna a bɔra o la fana ha fɛn min kun tɛ kɛ ka minɛ Mali mɔgɔ faga donna Mali kɔnɔ sisan nin bingani modèle ni mais armée nin kɛra Mali kɔnɔ sisan mais min yɛrɛ ka jugu a bɛɛ ye dongo o kɛra Bamakɔ enlèvement kana adamaden ɲɛnama minɛ cɛ den 2 ka n'u ɲɛnama minɛ tulonkɛyɔrɔ la ka taa n'u ye u y'a fɔ radio la ko fɔ cɛ ka 8,8 sara i b'a kalama ko a ka 8,8 sara Bamako enlèvement mais cɛ de ye kalo 1 ni kɔ a y'o de k'u bolo et après Madu y'a arrangé cogo min na cɛ kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ ye k'ale ye 1,000,000 de sara et puis u y'a denw bila bon est-ce que nin kan ka kɛ nin jamana in kɔnɔ n bɛ fɛ k'a fɔ sariya Ala ka sariya o barbariya tɛ n'i minɛna sonyɛni na i bolo bi tigɛ mais tigɛ cogo b'a la fɛn fɔlɔ min bɛ jate i minɛna u b'a fɔ cogo di bolo dufa yɛrɛ kɔnɔ i mana mɛn n y'a sonyɛ maa minɛ mais i bolo bɛ cɛ ka dufa kɔnɔ i bolo b'a bolo sonyɛni da y'o ye sa dɛ u ye cɛ minɛ ka taa sariya la n'i minɛna ka na Ala ka diinɛ na k'a bolo minɛna pɔsi kɔnɔ kuranɛ ko k'a bolo tigɛ a y'a bolo tigɛ non sariya dɔw de ɲininen don k'a di fɛ cɛ in lajɛ fɔlɔ dɛ mun y'a don sonyɛni na mun y'a bila a la o ɲɛɲini a sɛgɛsɛgɛ est-ce que a ka mentalité hakili in bɛ cogo di est-ce que ko ni dɔ kɛ n da la ka hakili yɛlɛmɛ est-ce que peut-être bɛɛ bi min na bi n'o ye denmisɛnninw ka u b'a fɔ cogo di ko juin min ninnu ni excitant ninnu est-ce que an m'o dɔ de ta a hakili tiɲɛna a ye ko kɛ sariya bi nin bɛɛ de sɛgɛsɛgɛ an ka karamɔgɔbaw bi yan usulutigiw bi yan usulu karamɔgɔw filɛ nin sariya ti maa si bolo tigɛ ko i minɛna sonyɛni na fo k'a dɔn i ye mun sonyɛ mais i y'a sonyɛ condition jumɛn na circonstance jumɛn na o bɛɛ jate minɛnen kɔ ko a y'a lajɛ hakili ka ɲi wa est-ce que kɔrɔnamɔgɔw tun bɛ nin kɛ u ka baara la o tuma na n'an bɛ kuma mɔgɔw fɛ i bɛ kuma ni preuve de ye u bɛ taa ɲɛɲini mɔgɔw bɔra nalomaya la ha dugu jɛra dɛ o de la n'an bɛ kumaw fɛ toujours an bɛ na ni dalilu de ye
bon n y'a fɔ aw ɲɛna kɛlɛ si tɛ jamana in diinɛ na kɛlɛ o kɛlɛ bi Mali kɔnɔ diinɛ ko tɔgɔ la hasidiya don hasidiya dama don ɲɔ tɛ e ko e ye sunnamɔgɔ ye nin ti bɛn e ka taabolo la mais an bɛɛ bɛ Ala nɔfɛ ne y'i to yen kan i k'i ta kɛ ne yɛrɛ ka dalilu bɛ n bolo n do yen ka n ta kɛ mais e ka taa yɛlɛ arajo la karisa ye nin fɔ nkalon don mais e mago bɛ karisa yɛrɛ de la diinɛ ka bon mɔgɔ ye mɔgɔ ka diinɛ o ka bon mɔgɔ yɛrɛ ye o tuma na anw b'a ɲini silamɛw de fɛ an ka nin da arabuw filɛ olu minnu y'a balawu daminɛ k'anw don a la u yɛrɛ bɛ ka sabi fɔ saya nege bɔr'u la u ka dɔnnibaaw farala ɲɔgɔn kan k'u k'a lajɛ ko silamɛya o le da ka kɛ hɛrɛ ye k'a kɛra arabuw ka balawu ye k'u k'a lajɛ u bɛ mun kɛ i b'a dɔn u bɛnna min kan sisan ko at-taqarubu bayna al-mazahib suraka yɛrɛw de y'o labɛn sisan e ye wahabiya ye e bɛ ni tijaniya fa neni tijaniya fana o bɛ wahabiya fa neni 11 ni 12 bɛ ɲɔgɔn fa neni o tuma na komi kɛlɛ wulila ka ban ni sata cayara ko an k'a lajɛ k'a solutionner u bɛnna min kan ko a ye n'an ka sigi an ka taabolow gɛrɛ ɲɔgɔn na wahabiyaya an k'o ni tijaniya gɛrɛ ɲɔgɔn na wahabiya e ka dɔ bɔ i ka gɛlɛya la tijaniya fana ka dɔ bɔ a ka gɛlɛya la a ka nɔgɔmaninw da an ka jɛ ka baara kɛ n'u ka kisi n'an sera lahara a bɛ ɲɛnabɔ nin baara de bɛ arabu jamana na bi taqarubu bayna mazahib komi a ma se anw fɛ yan fɔlɔ anw k'an k'an kɔlɔsi an k'an ka denmisɛnninw sensibiliser Bamakɔ misiriw kun bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw kalan juma na islamisiw nalen ko n'i ye mɔgɔ kelen faga alijinɛ so kelen n'i ye mɔgɔ 2 faga alijinɛ so 2 billahi c'est-à-dire a b'i kamana gan ko mais Mali autorités bɛ min mais Mali t'u ta ye o an bɛ se k'an faso to dɔ bolo o k'a bila dingɛ kɔnɔ on n'est pas d'accord an ka wuli ka jɔ ye nin de ye ka mɔgɔ faga maa o maa y'i tugu kuranɛ de y'a fɔ maa o maa y'i tugu ka mumini kelen fa ko i k'i labɛn foyi t'i ye jahanɛmɛ kɔ dilancogo t'a la ka ni bɔ ni ka bɔ Ala bolo maa o maa y'i tugu ka ni bɔ k'a dabɔ a kama k'a kɛ Ala k'i pɛrɛ foyi t'i ɲɛ jahanɛmɛ kɔ kuranɛ de y'a fɔ u b'aw encourager ka taa jɔnni faga a yɛrɛ ko aw tɛ silamɛ ye munna manamana ko n'u nɔfɛ manamana ko ye jumɛn ko i tɛ silamɛ k'u bɛ nasi sɛbɛn u bɛ sɛbɛn sɛbɛn bon ne bolo sɛbɛn bɛ bɛɛ bolo bi an y'u ɲininka mais aw tɛ sɛbɛn fɛ mun na ko mɔgɔ kan k'i jigi da Ala de kan n'i y'i jigi da fɛn o fɛn kan min tɛ Ala ye i ye 2 fara Ala kan ko parce que sɛbɛntigi n'i ye sɛbɛn bila i kun ko nin b'i kisi n'i ɲinɛna ko i ka so i bɛ sɔn ka segin ka n'a nɔfɛ i b'a fɔ ko Ala t'a dilan bilen n ka sɛbɛn de b'a dilan mais o y'ale ka limaniya de ye n'i ka limaniya sera o ma di courage mais ne ta ma se mais o kɔni ye ne ka sɛbɛn de nangari mais i bɔtɔ i y'i ka bitigi tile bila i kun ka don i ka mɔbili kɔnɔ ko i bɛ t'i ka bitigi dayɛlɛ mais i surunyana bitigi da la i y'a sɔrɔ ja i ɲinɛna tile kɔ tile ye Ala ye wa mais i bɛ sɔn ka segin a bɛ sɔn ka segin tile kɔni tɛ Ala ye ne ka sɛbɛn ne ɲinɛn'o kɔ ne segira ka na n ko na n k'a ta mɔbili naloma dɔ ka na n dan bɔnɛ parce que a b'i n danga i ko non Ala de ye tanganikɛla ye ouais mais Ala ye tanganikɛla ye e kunkolo y'i dimi e ko i denw ma a ye boli ka aspirini 2 san ka di yan mais aspirini ye Ala ye ne ka nasi ma nɔgɔ ye parce que i n'a bila ji la i yɛrɛ n'a wulitɔ ye fɛn o fɛn b'a wuli i t'a dɔn i b'a min mais i t'a matière dɔn a maaba jumɛn bɛ yen ni sɛbɛn min ye
n'o tɛ sa kafiri dulɔmina tɛgɛ kɔnɔ se bɛ fɛn o fɛn i bɛ taa faransi de walima ameriki ko lajɛli ye haramu ye mɛ ni banabaatɔ sera faransi u b'a fɔ an k'a lajɛ fɔlɔ an bɛna lajɛli kɛ a y'a ka duloki bɔ i bɛ déshabiller de karamɔgɔba in e min ko ala de y'a bɛɛ ye mɛ i dalen filɛ tabali kan dulɔmina tubabu dulɔmina o de bɛna appareil dalen hali i t'u dɔn dɔ bɛ da i disi la dɔ bɛ da i kɔnɔbara la u bɛ juru dɔw siri i sen na k'u communiquer ka arajo dulonnen lajɛ mɛ i jɛnna ni nin bɛɛ ye kafiri bolo ni silamɛ ka nasi min ye kuranɛ aya ye i bann'o na mɛ kafiri ka furaji ɲaminɛw min ni min tɛ kelen ye i t'a matière dɔn a ma dilan i ɲɛna i y'o minɛ k'o min alors faamubaliya dɔɔnin dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn faamu n balimakɛ dari i ta la di courage ne yɛrɛ ta to n bolo mɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ala bato kɛlɛ kana kɛ n'an sera lahara ala b'a ɲɛnabɔ leader ka hakilila ye nin de amin éducation ka se ka kɛ ni jogo tiɲɛna maaya banna an y'a fɔ n y'a fɔ yan an ka président dɔ tun bɛ yan Amadu Tumani don dɔ la a y'anw bɛɛ wele ka Mali gouverneur bɛɛ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ anw taara an wele k'u ɲininkali kɛ an selen kɛnɛ kan i b'a dɔn a kɛra min ye ko wele kun ye ale kamana de gɔnna n'a ye min nommé place min na kalo kelen kalo saba ko jamanadenw bɛ wuli a ye wari bɛɛ dun a ye nin dun a ye nin dun ko a b'o bɔ yen ko a bɛna ni dɔ wɛrɛ ye hali o tɛ kalo fila kɛ u bɛ wuli kun ko a ye wari bɛɛ dun ko mɛ sisan ale y'a dɔn mɔgɔ ko tɛ bilen n'a fɔra dɔ man ɲi o bɔra yen dɔ nana o juguyara o ko kumana mɔgɔ ko tɛ bilen ko an k'a lajɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ dilan cogo di an ye tile damadɔ k'o la CICB la an kun bɛ taa parce que dɔɔnin kun bɛ d'anw ma fɛn min bɛ kɛ san tan ni kɔ n'a fɔra ko ka na tile saba ko k'o ɲɛɲini lamɔ bɛ daminɛ ba de fɛ k'a den lamɔ ni nin mɛtiri ninnu échoué la dɔrɔn c'est fini lamɔ bɛ daminɛ de depuis den fitinin ba b'a seko k'a la ni ba dɛsɛra min na fa bɛna bagabagali sira kan ni den bɔra o kilasi kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka taa école fɔlɔ la première année na ani lakɔli mɛtiri b'a daminɛ o fana bɛ éducation daminɛ yen a bɛ kalan a bɛ éduquer n'a sera école baw la a yɛrɛ bɛ k'a ka éducateur ye ne fa jogo ye nin ni ne kɛra tan ne na juguw bila n fa la ne yɛrɛ bɛ tan anw ka du cogoya ye nin ye nin ɲɔgɔnna man ka k'anw ka so i yɛrɛ bɛ k'i ka éducateur ye o la n'i nommena ka kɛ ministre ye i nommena ka kɛ chef de travail ye i bɛ bila yɔrɔ min kunna a baara bɛ ɲɛ de a ti tiɲɛ Mali ye fantan jamana ye c'est vrai nka ka jamana yɛrɛ kɛ sɛgɛn ti bɔ a kɔnɔ ala ma jamana da ten de dunko juguya de don ni mɔgɔ kelen ye mɔgɔ ba kelen ni yɔrɔ dun e nommena sisan ka kɛ directeur ye i ni ala cɛ i ni fa kun bɛ si so min kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn san kelen e ye villa jɔ k'i fa n'i ba yɛlɛmɛ ye ko n'i bila la dangaden de t'a dun n'o tɛ fɛn min i bɛ bɔ a la i t'i tile kɛ yanni i ka bɔ i b'i tile kɛ jɛni na anw kɛ goudron min kun kan ka dilan ni cɛ ka mɔbili bɛnna na kunun ni sonyɛni kun tɛ ɲɛ sɔrɔ o goudron dilanlen don mɔbili kun tɛ se ka bin mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin de kɔ silamɛya nana de an k'a dilan an ka tiɲɛ fɔ faamaw ye an ka kuma u fɛ an k'u bilasira faamaw dusukun bɛ ala de bolo tiɲɛ fɔ t'u ban i la dɛ n'i ye nkalon tigɛ u ye o de b'i tigɛ u tigɛ i la faama b'a dɔn min bɛ yen o i bɛ min fɔ a ye hali n'a man d'a ye a b'a dɔn a kan k'i bila yɔrɔ min na mɛ n'i y'a dungɔ fɔ a ye nkalon kan
fɛn min ka bon fɛn bɛɛ o de ye ni mɔgɔ tigɛr'i la karamɔgɔw a ye to ala kɔ an garisɛgɛ ti faamaw bolo dɛ a bɛ ala de bolo wallahi an garisɛgɛ bɛ ala de bolo karamɔgɔw ala y'aw bila yan kiraw nɔna de el ulama umana ullahi ala khalqihi wa hum bihim za'im dɔnnibaw de ye ala ka homme de confiance ye kunfinw kan kiraw taara aw bilala kiraw nɔna ko a ka diɲɛ dilan aw k'an ka tiɲɛ fɔ faamaw ye aw k'an ka faamaw bilasira aw man ka faamaw ka fili k'a to yan dɔ bɛna fɔ Hayidara yɛrɛ kun ayi ne hakili la an karamɔgɔ Sɛki na y'a bɛɛ fɔ yan sisan ko ko bi jamana in kɔnɔ n'a man ɲi anw m'a fɔ an ka so an bɛ wuli de ka t'i fɛ yen anw de audience ɲini i bɛ t'i sigi faama fɛ yen a y'a fɔ a ye ko garibuw bɛɛ da la n'a bɛ se ka réseau a b'a réseau n'a ta réseau anw bɛ taa kɛlɛ t'a la a bɛɛ Mali faama bɛɛ a bɛɛ fɛn o fɛn nana jamana in kɔnɔ yan n'a man ɲi u ni ne Hayidara sigira n y'a f'u ye u sɔnna min ma u ma sɔn min ma ne y'a fɔ alors silamɛya ye nin de ye ala y'aw kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka faamaw dɛmɛ ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko fɛn fila bɛ yen tant que olu ka ɲi hali n'a si tɛ seli a ye taa ka misiri bɛɛ ci bi mais faamaw ka ɲɛ karamɔgɔw ka ɲɛ kunfinw ka tugu la bilahi a bɛ balo diɲɛ na hɛrɛ la lahara c'est autre chose mais diɲɛ na ya kɔni a bɛ balo hɛrɛ la mais ni e gɛrɛla faama na kaban e ko i ti dudi ya n bɛ loise la dɛ kabini ye ala ka kuranɛ tigɛra i la o parce que e tɛ se ka tiɲɛ fɔ o ye bilen o i tɛ se an b'o de fɔ ne b'o de fɔ c'est à dire souvent an ka faama dɔw bɛ yen a b'u tɔɔrɔ mais ne bolo a man k'u tɔɔrɔ ko cogo di faamaw anw t'an bolo jan aw ye an y'a jan ala ye kaban mais ni an sera ma an yɛrɛ personnel kungo la a papier fara k'a fili mais faso tɛ se ka taa ni sira min tɛ o dɛmɛ tɛ y'anw dɛmɛ i ye faso de dɛmɛ ka na maliyɛnw sigi ka islamisiya ko ka b'u kunkolo la ni faamaw ye miliyari di anw ma o ma di anw ma o dira ka faso jɔ de mais n'a bɔra o la ne ma taa bɔrɛ kelen ɲini u dɔ fɛ ko n b'o dun kabini ala ka n da n ka kɛtimasiw ma n ka demandimasiw ma ko a ye n dɛmɛ kabini ala ka o faama mana Mali kɔnɔ o tɛ yen a tɛ yen mais jamana yɛrɛ kungo jamana kan k'a ka baara kolo o ye wajibi de n'a m'o kɛ dɔrɔn a ye faso yɛrɛ de janfa n'o tɛ a ka kan k'a kɛ an t'o dogo ka fɔ an bɛ mouvement caman na peut-être mɔgɔ caman bɛ se ka fɛn caman miiri 50 ni 100 ni 1000 ni 2000 de bɔra ni mɔriw yarɔ mɔriw ka wari bɔ ma nɔgɔ mɔriw ma ninnu bɛ wari bɔ de bilahi an b'an ka mouvement in 100 o 100 an bɛ 60 kɛ n'o de ye ala tulo b'a la an poche kɔnɔ mais an bɛ jamana de ka baara la ni denmisɛnninw ma labɛn bi u bɛ ka hakilila jugu min di denmisɛnninw ma k'u bila jamana cili la bomuw sirili la u yɛrɛ la a ye ɲininkali kɛ Bamakɔ ka joli bi kɔrɔn fɛ bi min bɔra a fa ka so ko a bɛ taa jihadi la n'u nacogo bɛ ka ɲini bi a ye ɲininkali kɛ u tun bɛ denmisɛnninw jɔ aran na de k'u tɔgɔ sɛbɛn k'u bɛ taa jihadi la contre u yɛrɛ alors anw de y'an ni di ko an b'an ka faso sauver o cɛw de sigilen filɛ silamɛya la kɛlɛ tɛ yen wahabiya e ni ne bɛɛ ye kelen ye fa kelen ba kelen parce que an bɛɛ ko ala tarabiya e ni ne ka kan tijaniya c'est à dire juguw de b'an sen kɔrɔ mais ni an ye ɲɔgɔn minɛ jugu bɛ dɛsɛ tijaniya dama lajɛ 11 ni 12 fɛn min bɛɛ ye kelen ye 11 ni 12 olu tɛ se ka ɲɔgɔn ye
Kadriya Chazalia olu se ka ɲɔgɔn ye mais pourquoi mana fo karamɔgɔ a ka wuli k'a jɔ lahara ala b'a ɲininka dɛ a ka denmisɛnw lakala kɛlɛ tɛ silamɛya la kira ye diinɛ bɛɛ ka bonya d'a ma o la an b'aw fo Kayi gouverneur an b'a fo a bilala baara min na belebele kɛra a la parce que naliko fɔra u y'a fɔ an ɲɛna ko a ye sécurité a seko k'a la an b'an ka polisiw fo an b'an ka gendarmew fo an b'an ka sɔrasiw fo an b'an ka gardiw fo ninnu bɛɛ ye mɔgɔw de ye minnu y'u ni di a protection civile an ka foli ninnu bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de ye minnu y'u ni di an bɛ faso kanda bon an bɛ dugawu k'olu ye an ye dugawu caman kɛrɛnkɛrɛn u ye ka kɔrɔ parce que i mana an sunɔgɔtɔ ye dɔ bɛ si a ɲɛ na n'a fɔra polisi gendarme mɔgɔw ja man ka tigɛ o tun bɛ mɔgɔ siran fɔlɔ de o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de b'a mara mais an yɛrɛ kelen k'an yɛrɛ mara ayi n'i ye polisi ye i bɛ lafiya de n'i ye gendarme ye dɔrɔn i hakili bɛ sigi mais min hakili bɛ wuli o hakili kan ka wuli bɛɛ hakili man ka wuli olu u bɛ yen dɔrɔn ka anw de kisi ni ala ka diɲɛ ye u bɛ o dɔrɔn de kama nka a bɛɛ tɛ kɛ ten dɛ a bɛɛ tɛ kɛ ten a y'a mɛn n ka wajulu la siɲɛ caman n terikɛ gendarmekɛ dɔ tun bɛ yen diinɛ in bonyana ale ma a nana ko Hayidara ko ne bɛ démissionner ko ne bɛ bɔ a la ne ko mun na a ko n'ale ma bɔ gendarme ko ale ɲɛ tɛ kisi cogo si n ko aw baraji min b'aw bolo lahara maa si t'a sɔrɔ aw bɛ yen ka jamana kisi de ka niw kisi aw de bɛ boli sow nɔfɛ ko a bɛ mɔgɔw ta minɛnw na u bɛ se k'aw faga u bɛ se ka ko bɛɛ k'aw la n ko mais a bɛ sara ni min ta bɛrɛ tɛ o la a b'o min kɛ ala b'a bɛɛ sɛbɛn n'i ye silamɛ ye i ka mizaniw de la aw baraji lahara maa miliyari b'a ɲini o t'a sɔrɔ dɛ aw bɛ alimamiw dan lahara n ko kana bɔ a la dɛ a ko a bɛ bɔ ko a namaraw ka ca n ko namara tɛ diyagoya ye sa ni namara ko nana i ka diinɛ bɛ don i n'o cɛ o to yen dɔrɔn i ka taa i ka ci fɛ mais diinɛ ko y'ale kunkolo tiɲɛ kojugu a taara démissionner mais a démissionner na an b'a baro la tɔgɔkɛ ye ɲininkali kɛ an y'a ɲɛfɔ ye o ko a bɔ kun ye nin de ye ko mais ko a tɛ fɛ ka baara kɛ ko a bɛ fɛ ka baara kɛ ko mun ko foroba de b'ale fa bolo ko a bɛ taa sɛnɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ tɔgɔkɛ ye tracteur kura san k'a d'a ma ko a ka taa sɛnɛ kɛ mais an ti jo d'a ma mais a ka limaniya y'o d'a ma ala y'a dɛmɛ mais an ti jo d'a ma a kun ka to yen ka mɔgɔw kisi o de baraji kun ka bon mana an bɛ dugawu k'an ka gendarmew ye polisiw ye gardiw ye protection civile ye an yɛrɛ ka sécurité mɔgɔw ye u sara bɛ ala bolo sini ni ala sɔnna an nakun yɛrɛ ye min ye a bɛɛ de fɔlen filɛ aw ye nin ye an ka fɛn ko ka bɔ denmisɛnninw kunkolo la minnu bɛna faso in ci sini ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛya tɛ fagali kɛ karamɔgɔw an ka bɛn fanɛni banɛni in ka dabila diinɛ ka kɛ kelen ye karamɔgɔw ala y'aw minnu bonya bi n'a bɛ se ka kuma faamaw fɛ ala de y'aw bonya koyi ala de y'aw bonya n'a ye ala bila faama yɛrɛw b'a bila a bɛ taa duguma de o tuma na a ye gɛrɛ faamaw na fili minnu bɛ yen a k'a dilan Ibrahim Boubacar Keita n b'a fɔ n m'a fɔ a ye n ka kuma bɛɛ mɛn dɛ n m'o fɔ dɛ nka n'i kuman'a fɛ a bɛ tila k'a fɔ i taatɔ ye ayiwa ni filila n'i mana a fɔ n ye lahara ala b'i ɲininka dɛ ni filila n'i mana a fɔ n ye ala b'i ɲininka dɛ hali n'an ka fɔlen bɛɛ ti kɛ a b'an lamɛn parce que ni faama b'i lamɛn ka ban a banna o n'an ko an bɛ se Ibrahim ma kuma o kuma n'o ye Mali président ye ko karamɔgɔw bɛna kuma i fɛ a b'an reçoit min b'a fɛ an b'a fɔ a ye a dɔw bɛ kɛ nka a dɔw tɛ kɛ dɛ ayi
nga a b'an lamɛn dɔrɔn o ye fɛnba ye o n'i ye mɔgɔw lamɛn a ka ca la i ti fili kumana an ka président a b'an lamɛn wa kuma bɛɛ a b'a fɔ a y'a jija Mali ka bɛn a y'a jija Mali ka bɛn a ɲɔgɔn o ɲɔgɔn a bɛ nin de fɔ a y'a jija silamɛw ka bɛn a y'a jija silamɛ bɔn o ye kuma ɲuman an b'o la ka kɔrɔ mais ni ale fana y'a fɔ o bɛ dɔ fara a kan o de la n ko an b'a fana fo kɛnɛ in kan yan an b'a ka gouvernement fo o la a b'aw sigi dugawuba bɛna kɛ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na n'o ye baro ye wallahi dugawu min bɛ kɛ a b'i minɛ aw bɛɛ y'a ka baara bila ka na yan ala de kama k'a ka sunɔgɔ tiɲɛ o tuma na a bɛɛ bɛ to a sigiyɔrɔ la dugawu de bɛna kɛ n'a ye mankan don a la ayiwa ni min da taara fiɲɛ fɛ o y'o ka ko ye n'o tɛ dugawu kan ka minɛ o tuma na kuma min bɛ yen ala belebele ye nin ye an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen kunti a b'ale de ye telesiri fula la masabi imam maliki ko la ka kuma ka ca kan kosɛbɛ bi a sera ka kɛ sababu ye ni u lafiyara ale b'an bolo kɛnɛ kan yan an tɛ se ka kuma cɛ fiyewu fo jɛkurunya fila ka d'a ma dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen don baaraw fɛ a y'a di min ma n t'a dɔn a bɛna d'o ma o bɛna dugawu kɛ an bɛɛ ye an dalen b'a la fana hɛrɛ sɔrɔlen ye nin ye ni ala sɔnna ala ka Mali kisi bɛɛ ka to i sigiyɔrɔ la an bɛna kuma di an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye malikiya ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم مندوم دكورين فلامين عليكم مندي أنين أنفه أدل كرامة واجبية نوانده أنفو أنا مكو يالله تشوكمنا nina nywana kerefe an ga fongo asame bana amaloya bana on lamono de la anyo de ye an fa fe anyo de ya moka fe ngani alakra mode ko selame doma man yu'minu billahi rabba ma min dame alala wa bi shari' al hakimi muhammad al mustafa sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula idame alakra ka kirayala na alakra mode ko yima kuninge wafqa al kitabi was sunnati kasaro bibbe alaka kitabuma o bi ben ala kira ka sunna ma ni banona ala bi bayila an fa ye min ɲini sisan mamina n'a ye a ɲini an fɛ ko an ka wuli ka jɔ nin baara in na an jigi cɛɲɛna ala la an jigi cɛɲɛna kira la an jigi cɛɲɛna ala an ye layidu d'a ma an dugura la ne nana ma don dɔ la ka na foli bila a la ka dugawu ɲini a fɛ ka papiye dɔ d'a ma sariya fani 4 b'a la a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ni mɔnɛ min sigi mɛ o de ye n'anw ye Mali silamɛya tarikhu filɛ an faw n'an mɔkɛw b'a fɔ an ye don dɔ la olu donna dugu dɔ la ka n'a fɔ ko bisimilahi rahmani rahim ka n'a fɔ ko la ilaha illallahu i bi don yen n'i ka kɔlɔsi de ne fa wolofa Cheikh Sidi Kunta a ye dugu dɔw tubi yɔrɔ jan dɛ bana b'an kɔrɔ yan n'a nana bamanan b'a gɛn a bɛ si kungo de kɔnɔ n'a ka kalandenw ye ka dugu ɲini ala fɛ n'a ka kɔlɔsi ye dugutigi bɛ sɔrɔ k'a bisimila a bɛ sɔrɔ ka ala ta f'u ye o kɛra don ko an kɔrɔ yan bi de anw n'a mɛn maa dɔw ye k'olu b'u bolo bɔ silamɛya tigiya nɔfɛ ne ko subahanallahi n ko alfitinatu wa nahnu fi dari balaw wulila k'anw balonen to hali an kun ka sa walahi nin kun ka kan k'anw zalen de ɲɛna nin kun ka kan k'anw balonen ɲɛna ne taara fɔ n fa ye n ko ne bɛ se ka sariya fani 4 alimé télécharge la ka daminɛ lakhdar la ka taa Cheikh Khallu la fima min filɛ nɔnɔ kɛnɛ na n ko a man ka to a la yani ne nana kaye ya o se ne kele ko ka papier dama aka konnanjiye fe ani dine kanu min bala anaka yere majingi fe aya ka tele mo wele kan ka telephone numéro dolu ma ka foka be yanne ka nani che do do ne be ngam mobile ko nga telephone son ne telephone ta kede Abdoulaye Kunta go ho kon sar dine bureau national mi tele convoqué am ko bila bangon na ya ngomba soro e sisan nana ngumana dakurnya kele ne kuma aywa woni ala kara ko mode ne nande kenen doni da kuna de durame be ne refe aka tele abise ka dia musaka mina yo fonye nembi sey mbofo nendi sey mbofo anguma na ambe na wiye bara no yambolo ko sabe anzora ka bara damine ne
hali bi diine kanu fɛ alakira kanu fɛ ni ɲɔana denmisɛnnin ka walada a falen do fili de la nka diine taasira kɔrɔ min b'a la a sigilen do kɔrɔlen min kan o kanu fɛ dɔw dɔ la ne nana foli bila a la a donna so kɔnɔ ka miliyɔn kelen de ta k'a di ne ma ne ko a ma kama ala kɛ ne da ne ma deli ka wari minɛ serifi bɔlɔ fɔlɔ n b'a fɛ dɔrɔn i ka dugawu kɛ n ye a ko ayi n m'a di e ma dɛ n y'a di ka ala ka diinɛ de dɛmɛ o tuma n bɛ min fɔ a ye kuma laban ye min ye cɛ min bɛ yan muso min bɛ yan denmisɛn ni maakɔrɔba min bɛ yan diinɛ taasira kɔrɔ dɛmɛni na an bɛɛ lajɛlen ka devoir b'a la bɛɛ ka dulɔki bɔ ka da da ma k'i yɛrɛ fɛ n'i kɛra i yɛrɛ fɛ i bɛ don nin ko in na n'i ba n'i yɛrɛ la i b'i sigi u bɛ yɛlɛ k'u sigi i kunkolo la don dɔ la i ba ka fisa maa min fa ye a b'i bali i da kɔnɔ kuma na i tɛ se k'a lakali a bɛ k'an salen kɔ walahi an bɛ layidu d'a ma nudafi'u an hadha hatta namuta an akhirina an bɛ nin ko in an b'an jɔ a ɲɛ fo an ni ka bɔ walahi ala ka hakili ɲuman di an ma barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyyil karim innahu huwas sami'ul alim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمي كم كنتي نيكا دودي أنكر مغما أبو جعفر الصادق محمد جباتي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا اللهم إنا نسألك بأنك ترى ولا ترى وأنك بالمنظر الأعلى وأن إليك الرجعى والمنتهى وأن لك الممات والمحيا وأن لك الآخرة والأولى ربنا ارفعنا ولا تضعنا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وادفع عنا ولا تدفعنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارحمنا ولا تعذبنا واسترنا ولا تفضحنا اللهم ربنا استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظ أولادنا وأمهاتهم والدين والعلم والآباء والجسد والمال والجاه والإخوان كلهم والصحب والصهر والجيران والبلد وكل ما أنعم المولى علينا به فهو الحفيظ لما استودعناه أبدا أصلح قلوبنا وأزل عيوبنا واغفر لنا ذنوبنا وفرج عنا كروبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم من على قائدنا السيد الشريف محمد حيدر وحاشيته عفوك وعافيتك ورضاك وحسن الخاتمة اللهم من علينا جميعا بعفوك وعافيتك ورضاك وحسن الخاتمة والجنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. alhamdulillahi rabbil alamin mbade wamba la dunia ka fo nin tuye anye kay stade makro sisoko kono novembre kalo tle duro samba flantan woro groupement nyama ba anaka biro kono deun wala ka munumunu minge jamana kono adugubaw na dugumisaw la kasega mogo la famia alislamiya koro mi na moke odona na ye jamana ingono ya fa nyogoma dine nyogom magoto dine nyogom buye dine koto nyogon tala dine amba dele ala fe afamun chugo nyuma ala ko sabati ningene nyogona cha mami ala buloko irana ala mokeranye ni ala kira bayra horomai nanga shego baw horomai akambe jiya wati wara wa shukran lakum fi amanillahi. Sanuni wariye dunga more dunga ka fusani sanuni wariye temine je share boyo isenze temine je haidara yo jama be ko ngata